sora nye Madina Makka sora de ko fora ko Abdullah ibn Mas'ud ko Yahudiya temena ula ko bayira aya injigina Madina dewa ay aya injigina Makka de Abdullah ibn Mas'ud ye Makkan kai Yahuda utumbeta Makka ako kane chiden to foro do de la Yahuda do de temena ala Yahuda utumbeta Makka donc Makka aya de do Walaikum salam. Ma foi mais e cap comment ma foi femme. Bon ko qidre ka Musa qidre kan ni Musa ka qisa ko do ko ilimu batinu de tumbe qidre bolo ilimu jahir be Musa bolo ote kuma sahalenye o qidri ta fana alaka doni do aya dama o Musa ye cide de doni min tumbe Musa bolo ate qidri bolo nan shera o yoroma ambo fo doni min tumbe Musa bolo ate qidri bolo Musa akausa qidri nanya fo chogo mi Musa ye kuma min fama doni sagi katalama odi ato ala ko kata doni ni qidri fe doni sigu min tumbe Musa bolo ani doni e sigu min tumbe qidri bolo lu de kelenya na ate comme ko ilimu fulabe ko ilimu batinu ilimu jahiru ay bon ko do ko ni ebi e ka foro ko ni ewa mogo ka baga mogo do ka baga na ka foro tinya ko obe chogori ni e fana dimina ni ye fenke baga unadu ni e ye fenke baga una yi tonyo ni e baga min faga fana ibasara ko sugula sariya de be fembela cide barra ibn ajibi ka hadisa be ciden tilela do ka nyame utara do ka foro tinya ya kiri la se cide ma bo cide nye kiri mintige akon na fulo tigu sufela la aya kan na fulo koloshi ni mugo min kan ne wa bagan tigu sufela la aya ka bagan koloshi ni mugo min ka baga bora sufede kata mugo ka foro tinya na ye min tinya ibasara e bagan tigi basara ako foro tigu fanama aya ka foro koloshi tilefela la parce que téléphone fana la baganti ko ka bagaw sirlente se kato ute se kato so kono fo kata dumuni kede ako foro tigu fana ma yiki ka foro koroshi téléphone fana la ni ede fara turai ka foro la bagantara douala atigi to sarade oye de ka perdie fonna ya soro baga munu comme en fait genni kala de be bagawna ni eye genni kala ta ka sarade iba sara kalo de la aka baga nununga ku kolosi kana tiale ke ube kana tunu ni ewa o genni kala de faratura baga nunu na nu tara do mugo min ka foro kono o genni kena bu osara me ate bagantigi kale me na ya sor genni kala te baga min nofe baga beta dumunu ke nu yere kungo kono na de ni baga yere tera mugo min ka foro du tilefela la ciiden ko asarate bagantigi ka me nu tarika foro cinya sufela le o de sarabe bagantigo ka ninda ya saraye me ate daga e ka bagando faga ube e ka fendo ke bagando la minte be bo koni eyem ewa na folo doye ko abafe kachinya bagando ya bafe ka jifa iya akantige bo ibafo ni mende ma tasarruful fuduli ube tasarrufi fi mali al khair mo wore kan na folo e ka fenke ala donc don ke ko ni ya ye na folo be tinya chogo dola ni e ma kantiga be jifa ni yere yaro ni ya kantiga fana muskila tena basi tala ka kantiga akana tinya kana jifa
n'a tigi nana i b'a ta d'a ma n'a tigi mana i b'a sarakati ube hari n'i y'a dun n'a tigi nana i b'a sara tigi yɛrɛ ko a como baarakɛɲɔgɔn ko dɔ ko ale ka baarakɛɲɔgɔn de fatura ko kerecɛn de don a janaja bɛ kɛ i giliji kunna kata wa hari n'a janaja ma kɛ i giliji kunna a tɛ daga i kata fo silama ka kɛlɛya i ka silamɛya la dɛ aw ka silamɛya ka bonya aw bolo de ni silamɛya ye kafiri dɔgɔya de k'a kɛ mɔgɔ dɔgɔyalen de o de y'a to ciden ko yahuda ni nasara a ko silama hari ni n'a bɛnna sira la i kana damina ni fɔlen ka bonya mun ye kafiru kanu nu bonya dɔ aw dusukun na nin cogo la ka se nin dɛgɛrɛ ma ciden ko ni n'a bɛnna sira la kana damina ni foli ye n'a y'i fɔ kɔni a ka foli sagi ni kafiri bɛnna sira la yahuda ni nasara ni a fɔlɔ ma bolo sama kani ma k'a bolo d'i ma e ka ni bolo bɔ ko i bɛ bolo d'a ma silamɛya sariya la parce que ni bonya man kan e de b'a sanfɛ e de ka bɔ n'a ye e de kɔrɔtalen don a kan e de b'a sanfɛ fo silama ka nin don dɛ ko diɲɛ hadamaden bɛɛ silama de bɛ bɛɛ sanfɛ wa dugukolo ye silamɛw de ta ye fana fanga de tɛ silamɛw la dɔrɔn jahadu tɛ dugukolo ye silamɛw de ta ye ولقد نجلنا في جابور منبا ولقد نجلنا ولقد كتبنا في جابور من بعد الذكر أن الأرض لله يريشها عبادي الصالحون nin dugukolo min filɛ nin a y'a ɲɔgɔnna fila bɛ kuranna kɔnɔ nin dugukolo min filɛ nin ye silamɛw de t'a dɔn ala ka jɔnɲumanw de ta ye dugukolo in ye se de ta an ye ni kafiru bɛ ɲanama ka nin cogo la sinon ni se bɛ silamɛw ye jahadu de bɛ kɛ a yahuda ni nasara don diinɛ kɔnɔ ne tɛ se ka don silamɛya donna kɔnɔ an bɛ to i ka yahudiyaya kan an bɛ to i ka nasaraya kan mais i bɛ nisɔngɔ d'a ma de i b'an ka dugukolo de kan i b'an ka mara de kɔnɔ i bɛ nisɔngɔ d'a ma ɛwɔ ni i ye ala tanama ko kɛ cogo min ka sariya soso don min n'i nana kiiri tigɛ an de fɛ kuranna kiiri de bɛ boli kan i bɛ sigi ni ninnu ye umaru bun khattabi tuma min ani yahuda tun bɛ sigi ani nasaraw tun bɛ sigi saratiw de bɛ tun ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ sarati tan ni kɔ bɔ kitabu dilalen bɛ nin kan ahakamu ahali jimma jijo fala ibn qayyim ni fanga bɛ silamɛw la n'an ye yahuda ni nasara min wele kana silamɛya ma n'u ma sɔn an b'u to u ta kan mais sarati minnu kan ka n'u cɛ silamɛw bɛ sarati minnu bila u n'u cɛ n'an n'u bɛ sigi kitabu dilalen b'a kan ahakamu ahali jimmati saratiw de b'a la parce que mun ye na se nin yɔrɔ fana la a bɛ fɔ de ciden ni yahuda tun bɛ sigi de ciden ni ninnu tun ciden ni yahuda tun bɛ sigi cogo min anw ni yahuda bɛ se ka sigi o cogo la ciden ni yahuda tun bɛ sigi madina sarati de tun b'a ani a kelen kelen cɛ don min kelen kelen ye sarati bɔ a ye dɔw gɛn a ye dɔw faga k'u laban k'u bɔ ciden tile la k'u bɔ madina k'u bila ka taa hayibara ka wasiya kɛ fana ko silamɛw n'a ye fanga sɔrɔ saudiya jaziratul arabi yɛrɛ arabu yɛrɛ ka mara hakɛ yahuda ni nasara kana to yɛrɛ de la tuma min umaru tile la umaru ninnu nana fanga sɔrɔ hali tun bɛ hayibara min umaru ninnu y'u gɛn k'u bɔ arabu mara bɛɛ la fi jaziratul arab u y'u bɔ a bɛɛ la saratiw de tun bɛ hari finiden cogo umaru b'a fɔ dɛ a y'a ka finiw don cogo la n'a ni silamɛw ka fini don cogo tɛ kelen ye an kana ka dolo ye aw bolo kɛnɛ kan an kana kura y'a ka igilijiw kan a kana an ka kuranna kaladenw na a kana an denw wele ka taa ka nkalon ma a ka igiliji min kɔrɔ minnu b'aw bolo o don a kana igiliji kurakuraya ya yahudiya min ni silama min bɛ sigi ɲɔgɔnya la i kan'i kogo janya ka tɛmɛ ka kogo kan ni bɛ aw bɛ yɛlɛ daba kan ni silamɛw b'a sen ntila so la u bɛ ɲaamɛ u bɛ fali aw k'a ka sen fila bila kɛrɛ la ani silamɛw kana sigi daba kan sigi cogo kelen na aw bɛ se k'o kɛ yahudiya la yan
uni yahudiyaw tumbe sigi me yahudiyaw dogoyalen de tumbe hatta yumutul jija an yaddi wa hum saghiruna nani yahudiyaw be siga sarti ninde nu maso silamiya la nu so nallem fogode ni silama nyema be santani durude ni silama nyema nasi be santani durude ni yahudiyaw nyema be sambi sege sambi kononto de la akan ni songo akana di cide made ayere de bolo be na di silama nyema ma adogoyale ni nasara nyema mimbe nabe hari sambi kononto de la ni silama kan nyema be santani durude de ayere bolo de be na na kan ni songo adogoyale silama nyema ka amina bolo donc silamo aka do awde yeddugo kolo samfe mugo wiye mugo taw samfe awde be samfe ayere kana ayere kem mugo majigi lawnye donc ate daga kafiri kerece e sigi nyogo nasara ate daga hari na aka janaja be kere don ke ba bolo ni kafiri sara silama manka ka janaja yoro la ne anyogo na kafiru be se ka sudo na nyogo na kafiru be nu be se ka sudo silama site aka anteta ka sudo nyorola na anyogo na kafiru de ba sukoke e tuma mi har cide nyere binanke Abu Talibi aye kolo deme de ke cide na me tuma mi Ali ibn Abi Talibi na fo akoy ba binanke fili bantin sara cide ko ta dinga do se ika sutura kana fo ikede niya sutura ibena cide mawula no law Ali ibn Abi Talib de tara sutura la nana cide be do min ka Ali yere ayo do kai donc kafiri nasara silama kanata janajala na nyugo na kafiru be nu ba sudo e kanata janajala janko ko igiliji mumbila sey igiliji ma awa silama sen kana ye akeri sigi nyugo ye chogo sigi nyugo nya bonyana ewa anyugo bonyani femba ni nyugo ncho yoro worewla me minye nunu nye nini dulolembe dina kodela nunu nye dina kode ninye sariya kode na ka mugo be mugo ka janaja ke shen kana yayi kana tai janko igiliji ate daga ikata ka janaja la o do yere ba fo yere haraka mugo kata foli bilawla do be silamiya masala de la jawla ni yere yado nin ko ni sara u ya su ko ke men sigi nyogo de nin tara ewa akam mugo duwawu ke ye ite duwawu ke su ye de ibe duwawu ke wulude ala bo kanda cogomi nin tara o ko be ke sababu ye dina kanunu silamiya kanu be du sukun kono abe se ka do sama kana silamiya ma o ko la ni silamiya masala be ni na ibe se kata u ka so kono ka duwawu ko lu yere pour ni yere yaro o bu du sukun sama kana silamiya ma ka silamiya kanu du sukun na ibo ke silamiya masala hakama me ni yere yaro hari ni ya ke silamiya masala tala kana tai ko difference juman be limana ni silamiya ni nyogonche ne nyana ni prepare la tige salasatu usulu kono anko silamiya difference min be ni limaniya che nu u fora ni silamiya doron fora yorola hadisa kono aya kono limaniya donnala ni limaniya fana doron fora hadisa kono be aya kono silamiya donnala men nu fula fora komi be jibrila ka hadisa la chogomi silamiya be tawsiri ka sarahu silamiya koro be ke bara bangalende al-islam anta shara la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tutu jaka wa tasumu ramadan wa tahujjul bayti man istata ilayhi sabila silamiya bara bangalende kasere kuma fulafo ni nenye ani kasalli ani kasu ani ka jakabo ani ni alay no yake kata hiji nunu de silamiya bara bangalew donc limaniya ye korona bara wuye al iman antum min billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa antum min bil qadri khairihi wa sharrihi limaniya beke nunu nye korona bara nu farala nyogonka ayala fula be na ayala ube fula be na hadisala silamiya be tawsiri kenema bara wula limaniya be tawsiri kono na barawula mumini be silama me silama be te mumini fo mo kan ni fo nu ko karasay mumini de silama de do men nu ko karasay silama de atese ka mumini ya soro fa ka soro parce que arabu nana
وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولما يدخل الإسلام في قلوبكم ولكن وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ala ko cide ma ko kungo kuna rabu nana ima burusumogo nana ima ku ulu limaniyara afu ye ku ma limaniya de u ka fo doro ku silamiyara limaniya ma do dusukun kono folo abena do doni ne ama do dusukun kono folo u ka fo doro silamiyara parce que silamiya de ni ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ke rasilamay silamiya ninde donc silama bete mumini ye mais mumini be silama bon ko muso do kanyene kali ko mo min ni fente sabati e bolo ko ba fo kata karasa fe na ye fendo dima yi bolo kala be sabati o yengalonya هو أغنى هو أغنى وأغنى ala de be mogo ke mogo wasalenye ada be mogo ke mogo maralikelay ka pen sabati mogo bolo be bo ala de fe ni fente sabati bolo ye ala de ka baray furate ko ni bolo kora wala obo ke ibe ala de deli ala be se kay kam mara few ube ni min sur ala be se ka barika do ala jogo mi ka sabati be ala de deli wala nko ibe do ke ni ala ku kanda ala be se ku kanda jogo mi ibe do ke woni ni kandai ima e hari ni yahuda tumbe uyere tiso ciden koro puru ciden ko ako ma yarhamukallah ciden ba fode yahdikumullah wa yuslihu balakum aba fu ya laka kanda laka kala halanya ibo de fuye ala ka kanda laka kala halanya bon min ye tiɲɛ ko ye hari saudiya ni ye muftiw ɲininka u b'a fɔ i ka taa kiiri tigɛ yɔrɔ de la ni tiɲɛ kɔni ɲagambila i bɛ taa kiiri tigɛ yɔrɔ de la ko mun ye olu fa sara san'a ka fatu ko a ka denw a ye du tɛrɛn kelen kelen di a kelen kelen ma denkɛw ma quoi o ye ko denkɛ bon ko ale ye du wa a ka den cɛma wa ye du tɛrɛ kelen kelen di a kelen kelen ma ale y'a ta jɔ bon k'u ko sisan fatulen kɔfɛ u ka na ni papiyew bɛ u bɛ ko cogo di kabilaw de bɛ sigi o la kabilaw de bɛ sigi o la ani ni cɛtamaw bɛɛ ye baaligu ye n'a bɛnna suruhu min na o la aw de t'a dɔn waaleykum salaam como bon ko silamiya ka fara ɲɔgɔn kan ko ya muhammadu ya mansuru bon n'a y'a sɔrɔ ye ciden wele pour l'istighasa n'u ye ciden yɛrɛ pour ka damakasa la de o ye fulankafoya de kayina mankana n'i ye mɔgɔ mɔgɔ wele danfɛ la k'i damakasa la de o ye nabi ɲuman ye o ye ciden ye o ye malika ye i ye musiriki ye damakasi bɛ kɛ ala kelen pewu de ni ala sɔnna sini ka deresu la min ye ɛwà sirikun nɔniyaw ye o b'o kɔnɔ n'i y'i damakasi su la ou bien i ye damakasi fɛn wɛrɛ danfɛ k'a wele de o ye fulankafoya de o tɛ bɛn
bo ko do ko ale ka telefoni sunyana ale shikara mugo saba de la yala o mugo saba be daga aku lakale qur'ana da wa ube lakale min ke qur'ana la lesritala ka fonni be kala itege da qur'ana ka yiki kale lesrito la dinala kalali harafu saba de kalili yode billahi tallahi wallahi kalili yenununde me mugoti bolo da qur'ana ka ko ibe kala ka lesrito la wote kalili kono lesritala me ni mugo min kun kala ni qur'ana doni ke ba ko ni la nyini yede alaka kuma min be qur'ana kono aya munun be qur'ana kono ni kala nyini yode ulu alaka kuma wude alaka mankutu de ulu ye kalili be kene alaka togona ka mankutu ye ni kambe aya de ni kon kala ni qur'ana ni kambe alaka kuma min sebele mbala de o ya alaka mankutu de kalili be kene basitika men ni kon kala ni qur'ana ni e la nyini ye gafe inde ani papier nunu ulu ye danfe unda te daga ka kalini ulu nkal ni qur'ana yira faran fanshan ninde ni la nyini ye aya inde o ya alaka kuma wala ka mankutu de basitola ibisi ka kalina la togo ibisi ka kalina ka mankutu men ni e kala nyini ye qur'ana gafe inde papier ni fe nunu de ulu ye danfe unde mote kalani ulu ye mais minye ki tege da qur'ana ka ki kale lesrita la dinala kalilite kalili chogote kalili yede billahi tallahi wallahi kalili ni harafu sabade donc ni sugu ni eye sikara mugola ni ya afoko ulu de itasunya ni yun wele na ya soro silama kiri be inu tara khadila kiri mimbe oyorola al bayyinatu alal mudai emin tara kiri tigera fe ko nonu nyen ka telefoni sunya ibena ni sere bangalonde ibena ni sere awde sere mumbi bolo mimba sabati ko ayi tasunya qadi bode nyini fe kiri tigela bode nyini efe ni sere masoro e bolo kiri tigela ba fo ale fana kakuna ale fana kakali na ko wallahi nema tata ya banne hari na ya sorayata ko tobe tanyana bolla gara desa jinya ko ni tabanna ha ko doko ulu kam misiri sharia dobu boloye ni mo min ka telefoni sonena misiri kono be keme minila komi abe misiri dola o ba ke sharia misiri kono koni mo ka telefoni sonena misiri kono be keme sara doya anyini kali nati bo ni nyede o ba fo tazir bil mali ni be bonda minna kam mo nyangi ni na folo minaliye sosoli bala don ke bawbulo minye majabi nani nye uluma so nyangile ka keni na folo kam mo janga kata ko ni man ninke ube niyen ninke be ni na folo hakke sara majabi nani so nentama uko atebbe ko parce que ni sira dira oma ko mo do be tabbaga mo do la ka tonyo ka kan na folo mina ko parce que yen ninke ube yen ninfo ويه دلك آية وني حديثوي ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل كتايا لبا أنني تشيدين كو إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في سهركم هذا في بلدكم هذا تشيدين كو كجولون كان نفلو حرام يرى أوكا أني تشيدين كو لا يحل مال امرئ مسلم إلا بتيبة من نفسه kiden ko te daga ka silama kan na fulo minala na yire ninde majjenai ni aya ko so ni hadisa ko so majabin nani ko kanyangeli ke ni na fule ko atebe me shaykh islam bun taymiya ani bun qayyim bun taymiya ka kitabu kono siyasatu saraiya ani bun qayyim uyayira nyangili be ke ni na fulo ufana yeddelila chamanyira me wulu yeddella munu nyira majabi nani tigo ko delira nunun tuselendero me sawsala bon temi ko ma tuse ako della ubu to do gatu ube tuse nyangili be kenin na foloy bon temi yeddella chaman nati chide nyere ye mugo nyangili munun kenin na foloy ayulu nati donc sisa kuma fula bala me rajihu ye minye min sabati lendo nyangili be kenin na foloy me masaka ude kabara do kam go nyangili na foloy
munun ko dagara nyangile ka keni nafolo u ko masakau de ka baara do masakau de be se ka mɔgɔ ɲangeni nafolo ye olu be jamana bɛɛ mara jamana den bɛ ka masalaha kama ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn tigɛ i bɛ nin wari hakɛ sara ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna estopu ni donna kɔnɔ i bɛ nin wari hakɛ sara ko a bɛ daga jamana ka nin kɛ jamanadenw ka nafa kama donc Cheikh Abdallah Boumba delila ka ɲininka kabila dɔw ko yala olu bɛ se ka bɛn ala ba nikahu shihari ye mun ye n bɛ n denmuso d'i ma e fana bɛ denmuso di ne ma furu nafolo tɛ sara maana komi a bɛ komi ne ka denmuso bɛ kɛ komi e ka denmuso ka furu nafolo e fana ka denmuso bɛ ne ka denmuso furu nafolo an b'u falen ɲɔgɔn na ko nin bɛ olu ka kabila la bon ni kabila bɛnna ko ni mɔgɔ min n'i ye nin furu cogo kɛ u ye nafolo hakɛ dɔ fɔ ko i b'a sara o bɛ cogo di Cheikh Abdallah Boumba ye ko ni furu cogo min filɛ nin ye haramuyalen don a ko ni mɔgɔ minnu kabila min sera ka bɛn a la bon ko ni mɔgɔ min y'a kɛ i ka nin wari hakɛ sara a ka sɔrɔ faamaw fana b'aw kɔ u jɛnna ni nin ye a ko baasi t'a la ni faamaw y'a sabati aw bolo jɛnna n'a ye baasi t'a la kiiri tigɛ yɔrɔw la wala nin fana min ye ɛwa mɔgɔw ka kɛ sariya ye misiriw kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ka telefoni sɔnna i ka 100 sara a tɛ bɛn dɛ a man ka kɛ dɛ parce que an ko ɲangili ni nafolo faamaw de ka baara don n'a y'a sɔrɔ sariya bɔra faamaw fɛ k'a fɔ misiriw kɔnɔ a y'u kɔlɔsi ni mɔgɔ mɔgɔ ka telefoni sɔnna a ye 100 minɛ a la an b'a kɛ parce que dagara faamaw ka ɲangili kɛ ni nafolo ye mais n'a y'a sɔrɔ faamaw sɛn t'a la don jamana e y'a kɛ i y'a minɛ dɔ la i m'a minɛ dɔ la n'a kɛlɛla a taara faama fɛ e bɛ jɔ sɔrɔ i tɛ jɔ sɔrɔ parce que n'a ma bɔ faama fɛ aw yɛrɛ de b'a kɛ e bɛ se ka mujabala k'a la e bɛ se ka minɛ dɔ la i t'a minɛ dɔ la ou bien don dɔ la dɔw bɛ se k'a fɔ ne t'a di ni e fana ko diyago a ka di kɛlɛ wulila ou bien kɛlɛ ma wuli kɛlɛ wulila donc o la nin ko sugu min ye ɲangili ye ni nafolo ye a bɛ daga dɛ mais a ka to faamaw bolo faamaw de ka baara don n'u ye ɲamarali kɛ n'a ye yɔrɔ min ka sabata aw bolo a b'a kɛ ni faamaw m'aw ɲamara n'a ka sabata aw bolo a kana kɛ te wale ye min fɔ dɔrɔn ko ka kuma soji ko ale salira misiri dɔ la bon ko min bɛ ale kɛrɛfɛ a telefoni sɔgɔla ko alimamu ka nayibu ko hari a ka sali ma dafa salamu bilala dɔrɔn a wulila jɔn ka telefoni sɔnila jɔn ka telefoni sɔnila ko mɔgɔ ma kuma a y'a tigi ɲini a m'a ye bon ala ka hakiliman d'a ma inshallah subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk sora in ye madina makka sora de ko a fɔra ko abdullahi ibn mas'ud ko yahudiya tɛmɛna u la ko b'a yira aya in jiginna madina de wa ay aya in jiginna makka de abdullahi ibn mas'ud ye makkanka ye yahudaw tun bɛ taa makka a ko ka ne ciden to foro dɔ de la yahudaw dɔ de tɛmɛna a la yahudaw tun bɛ taa makka donc makka aya de don Waalaikum salam. Ma foi me ka kuma ma foi famu. Bon ko qidri ka Musa qidri kan ni Musa ka qisa ko do ko ilimu batinu de tumbe qidri bolo ilimu jahir be Musa bolo o ote kuma sahalenye o qidri ta fana ala ka doni do aya dama o Musa ye cide de doni min tumbe Musa bolo ate qidri bolo nan shera o yoroma ambo fo doni min tumbe Musa bolo ate qidri bolo Musa akausa qidri
na nya fo cogo mi Musa ye kuma min fama doni sagi katala ma o de ato ala ko kata doni ni qidri fe doni sigu min tumbe Musa bolo ani doni e sigu min tumbe qidri bolo lu de te kelenya na ate ko mi ko yilimu fulabe ko yilimu batinu yilimu jahiru ay